Anubla Mohamed Touré Kabo Washington DC VOA Soba kono no studio CC naganya tani fla obeano Washington DC anga bi jamukan kuma ba bina talike minu de kan halisa dunia jamana chama ulubeka aywa jabidi muso munu welekora Burkina Faso kuka labla yoroni kelena Mali politique ton beka faranyon kan ka nyesi saria sumba o faleni nyanyini kama oni la nyini kama bobo jula so sigida de fela jume muso munu wolekera odon arbinda sigidala dunya kleaton ka chisama seben ka nyesi lakanama Mali jamana kono Mali fanga o sinamaton no M5 RFP ka kunafoni barosigi mun bolodara do kuntemene Bamako Somali lakanako o la halalao ani shin jamana den hakeu o jatemine ka fara dunya anga farikolo nyeneje kuna funu kan ka bob mako shaka Traoré bolo nu de bina ka akabi jamukan kuma ba ka la sama Burkina Faso krenkrena arbinda sigidala na yara ka foko muso bisegi welekura odonna majugu bolo aywa o kama dunia jamana chama ani dunia kelenton o jabi u ka jabila o yo kofo Washington ba nyini a mauka labla ikoro o kama viwa bambara kuna fon la sela no e Mariam Traoré ale lakini tengune ka kula ngaje kala me Bataki do bora Ameriki jamana ka ciladen so yoro min bi wele ko département d'état américain no be jati ina fo ministry so min sigilen do jamana koma ko ɲɛnabɔli kunna ko États-Unis jamana y'a ka jɔrɔna ba yira ka kɛɲɛ Burkina Faso jamana kɔnɔ muso 50 ani kɔ minnu bɛɛ lajɛlen wele kura n'a kɛra arbenda Burkina Faso jamana kɛɲɛ ka yan fan fɛ Sahel kɔnɔna la janvier kalo tile 12 ka dugusɛjɛ janvier kalo tile 13 la Washington y'a lase ko mɔgɔ minnu bɛɛ lajɛlen wele kura ka yan ka lasigi basigi kɔnɔna la kana u ka denbaya la jona wa ko mɔgɔ minnu ye nin waliya cɛjugu kɛ fɛnɛ kan ka wele bɔgɔ jeninen ka k'u lajɔ fanga ɲɛkɔrɔ ka sariya bolo kan an hakili bɛɛ lajɛlen dalen don maa ninnu kan minnu wele kura ka fara u ka denbaya ani u masuruya mɔgɔw kan nin kɛra Ameriki jamana ka ciladen so département d'état ka laseli ye min kɛra bataki dɔ kɔnɔ kunu tɛnɛ dunuya keleya tɔnba Nations Unies fɛnɛ y'a jagoya ko ka mɔgɔ ninnu labila joona ka sɔrɔ ɲiningali ani ko wɛrɛ ma bɔ a kɔnɔ n'o ye ni muso ninnu ye minnu bɛɛ lajɛlen ye Burkina Faso jamanadenw ye jamana minnu bɛ Sahel kɔnɔna la binnen do jadi jɛkulumaw ka gɛrɛntɛ kɔnɔ kabiri kalo caman a jamanadenw fanba bɛ da dumunifɛn tɛ minnu bolo i n'a fɔ seereya dɔw b'a lase cogo min na ko ni muso ninnu tun bɔra de ka taa da dumunifɛn ɲini ani ka fara yiridenw ani yiri feere dɔw kan kungo da kɛrɛfɛlaw la walasa u ka se ka na u ka denbaya la balo tuma min na jadi jɛkuluma ninnu binna u kan k'u weleku ka taa n'u ye a muso ninnu bɛɛ lajɛlen welekura alamisa tɛmɛlen ka dugu jɛ juma la jadi jɛkulumaw fɛ Burkina Faso a kɛɲɛ ka yanfan ka taa tilebiyan fanfɛla la o marabolo fila kɔnɔ arbenda o commune kɔnɔna la min kunnafoniw seriyara kunu tɛnɛ a marabolo ɲɛmɔgɔ fɛ n'o ye gouverneur ye lieutenant colonel Rodolphe Sorgo ale fɛ Faransi jamana fɛnɛ ma to kɔ ni muso ninnu minnu bɛɛ lajɛlen welekura jɛkulu maramafɛntigiw fɛ Faransi fɛnɛ y'a ɲanki kosɛbɛ u fɛnɛ y'a lase ko ka u labila joona o sen fɛ Faransi a y'a ka dɛmɛɲɔgɔnya yira ani teriya sira jiji ka taa Burkina Faso jamana ma nous tun viwa bambara fasiri baran Traoré ka kuma kan an ka foli ba ye an bɛ segin ka taa Bamako n'a yɛrɛ k'a fɔ ko Mali politique tɔn caman olu tora ka fara ɲɔgɔn kan ayiwa a k'olu fɛ a man kan sariya sunba ni kura ni o ka di jamana fanga fɛ ko min bɛ se ka kɛ jamanadenw ka lajaba dɔ ye o hukumu kɔnɔna na viwa bambara lasigiden ka bɔ Bamako Mariam Kuyate ale bɛna a kunnafoni walawala an ka jɛ k'a lamɛn. n'a ye nin mɛn a b'i muso ye mun k'a dusu la a bɛ i dusukun kari a bɛ se dusukun na quoi a kɛra komi dusukun bɛna tigɛ. nin ye Burkina Faso muso bɛɛ lajɛlen kumakan ye kami a yirala k'a fɔ ko ninnu muso ninnu minɛna arbinda mara la u bɛ jula so wulada sugu fiyɛ la Maimuna Zerbo b'a ka dusukasi fɔ. an dusu man di an bɛ Ala dari de pour que u bɛ se ka ye cogoya min na ka se k'u ka denbaya kɔnɔ o bɛ se ka kojugu sugu bɛɛ k'u kɔnɔ o la ni Ala le b'u ɲuman bɔ dɔrɔn n'o tɛ kojugu sugu tɛ yen ni ninnu tɛ se ka kɛ o la.
gouvernement ka wuli ka lɔ o bɛ se k'u bɔ bolola cogoya min na u ka teliya ka se k'u yɔrɔ ye ka u bɔ u bolo a ko kɔni a gɛlɛyara. Bintu Sise t'a fɔ taara gouvernement kan ka lɔ ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka ninnu muso ninnu ye. A ma ɲɛ dɛ a ma ɲɛ fiyewu ni faamaw bɛ se ka wuli k'an dɛmɛ ka musow bɔ bolo la wala a bɛ diya an ye yɛrɛ le k'o kɛlɛ k'o bɛɛ si tunu. Dawuda Sanfo min ye mobili bolila ye Bobo Julaso ale bana b'a ka dusukasi yira. Wala an dusu bɛɛ tiɲɛna an y'a kuma nin mɛn nin kɔni vraiment a kɛra dusu tiɲɛ ye parce que an y'a ye vraiment n'o donna muso minɛ na a kɔni kɛra baara ye a ti mɔgɔ woloma a bɛ bɛɛ faga k'a na don sisan n'a bɛ mɔgɔw ta denbaya musow minɛ na a kɛra baara ye komi insécurité bɛ yen ka ban nin bɛɛ k'o yɛrɛ kɔlɔsi parce que mɔgɔ minnu ninnu tɛ ala mɔgɔ ye. O kuma ale fɛ ni gouvernement b'a taara jamanadenw fana kan ka jantoba le kɛ nin wagati ninnu na. Gouvernement kɔni bɛ se k'o seko kɛ ni ko gouvernement fana tɛ se k'a bɛɛ kɛ an fana fana kan k'an yɛrɛ kɔlɔsi pour que gouvernement fana bɛ se ka ko dɔ kɛ n'an y'a bɛɛ ta ka taa la gouvernement kan sisan a bɛ kɛ baara ye mais gouvernement kɔni o bɛna seko o kɔni b'o seko moyen bɛɛ kɛra pour que ka se ka muso nin ye o di o ta denbayaw ma. Ni tun ye Alidu Wederago kumakan ye VOA Banbara tɔgɔra Bobo Julaso. Ayiwa an balimaw aw bɛ hakɛto aw yɛrɛ y'a faamuya ni tun ye Bobo Julaso sigidadenw fɛlaw ka ɲɛsin maa minnu wele kura o don Arbinda sigida la sisan an bɛ taa Bamako kɛrɛnkɛrɛnna a yira k'a fɔ ko politiki tɔn olu kɔni caman bɛ ka fara ɲɔgɔn kan u fɛ ayiwa ko laɲini min bɛ ɲini ka sariya sunba nin falen ko mankan basabu a bɛ se ka kɛ jamanadenw ka lajaba dɔ ye. VOA Banbara lasigiden ka bɔ Bamako Mariam Kuyate b'a ɲɛfɔ an na an ka jɛ k'a lamɛn. Kalata kuma min bɛ sen na n'a kan ka kɛ masikalo kɔnɔna na san 2023 n'an ko a ma ko référendum sumaya dolen do o baaraw la nin waati in na ka sababu kɛ jamana sariya bajukura o ɲɛbila sɛbɛ kɔnɔ kow ye n'o yɛrɛ kuma cɛyalen bɛ kosɛbɛ politiki tɔnw ni ɲɔgɔn cɛ Parti social démocrate africain PSDA n'o ɲɛma yɛrɛ ye Ismail Sako ye a ka fɔla ko nafa tɛ référendum kɛli la. Parce que référendum beke gafe mi kan ni o constitution kura ye disposition caman be constitution kura ngono o tena ni basige jamana kono o bena ni fitne de ben kuma ta kono donc hukumu kɔnɔna na référendum ka se ka kɛ laladu n'a kɛra nin condition kɔnɔ a bɛ wolo min na jamanadenw b'a ye a tun cɛ ka ɲi ma caman hakilina ye min ye référendum a ka bɔ a ma a kana bɔ a dɔgɔkɔrɔ de a ka bɔ a ma. Min ye Amadou Goïta ye n'ale ye politiki tɔn jɛkuluba min sigilen do Mali kɔnɔ n'an ko a ma ko cadre d'échange des partis et regroupements politiques pour le retour à l'ordre constitutionnel olu ka kuma lasela ye ale ka fɔla k'u mago bɛ falen de la ni sariya bajukura o ɲɛbila sɛbɛ kɔnɔ kow la. Parce que le problème est mis on y mis pour cadre là on a une révision constitutionnelle là au thème à quoi il jamana code constitution romun kanga fana bi anga deuxième chambre fana soro no e ka parlement soro ka sénat ko créer et puis fana vacances pouvoir manake a fɔra ko ka kalataw organisé entre 21 jours et 40 jours bɛ b'a dɔn ka gɛlɛn premier tour deuxième tour élection na cour administration mana ka résultat publié cour constitutionnel mana ka résultat publié mois de la campagne se ka kɛ n'i b'a fɛ ka na constitution kura ye i b'i ka acte assumé cadre ko ka sɔnna ni révision constitutionnelle mais cadre ma sɔn ni constitution kura ye. Parti Union pour la démocratie et la République URD n'o yɛrɛ ɲɛmaa ye Gagnon Coulibaly ye ale hakilina ye bɛn ka se ka sɔrɔ parti politique maaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa kalataw o ka se ka kɛ jamana kɔnɔ. Nous pensons qu'avec la mise en place de la deuxième commission an kɔni bolo jɛkulu fila min bilala sen kan ni projet kuncɛli okumu kɔnɔna na n'o ye référendum baaraw ye o kan ka lawaleya an kan ka maliyɛn caman fara ɲɔgɔn kan sabula projet min don a laɲininen don maliyɛn caman fɛ. C'est un projet qui tient à cœur à tous les Maliens. Ka kɛɲɛ ni ɲɔgɔn faamuyabaliya ye jamana sariya bajukura o ɲɛbila sɛbɛ kɔnɔ kow la ministre de l'administration territoriale Abdoulaye Maïga ale ye hakilisigi kuma fɔ politiki jɛkulu ye dɔgɔkun tɛmɛlen ko n'u miiri u ka laɲiniw na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko mun ye référendum ye o kan ka kɛ masi kalo kɔnɔna na san 2023 jamana marabaaw ka fɔ la Mariam Kuyate ka lasili do Bamako VOA Banbara. Halisa an bɛ to Bamako n'a yirala k'a fɔ ko duniya kɛlɛya tɔnba n'o ye Nations Unies o ye koma gɛlɛya sɛbɛn kura dɔ di duniya fɛ o tɔnba fɛ Mali finitigiw ani jatigɛ walew ka baara la u y'u kofɔ k'u jalaki sigidadenw ka kɛmɛ caman u ka fagali la Mali la VOA Banbara lasigiden ka bɔ Bamako Mariam Kuyate ale b'a lakalen an ka lamɛn.
MINUSMA mauka ni gafe laban mun bola kalo saba laban kono no yɛrɛ bɛnna san 2022 ma u y'a yira k'a fɔ ko dantɛmɛ wale caman kɛla Mali cɛmancɛ n'a kɔrɔyan fan fɛ mun lawaleyala yɛrɛta lakanakulu marifatigiw fɛ ani bɛnkan sabakɛla cɛ marifatigiw fɛ minnu yɛrɛ ma lakodɔn 8 ko kɛla kulu fɛ minnu y'u tɛgɛ nɔ bila bɛnkan sɛbɛ la 4 ko kɛla maa minnu ye marifata n'u bɛ k'u yɛrɛ lakana MINUSMA ka nin gafe y'a yira k'a fɔ ko dantɛmɛ wale o fanga bonyana kosɛbɛ Bandiagara marabolo kɔnɔ Gao Segu fo ka taa se Menaka ma borokɔni ɲɛsilen do kulu 3 min ma ni waleya in kɛli la MINUSMA maaw ka fɔla n'o ye yɛrɛ lakana kulu marifatigiw ye ani bɛnkan sɛbɛ tɛgɛnɔ bilala maaw fo ka taa se Mali soldasiw ma olu kɔni ma kala tigɛ ka bɛn ni kumakan in ma fɔlɔ Mariam Kuyati ka laseli do Bamako VOA Bambara. Dɔgɔkun tɛmɛnen na kunnafoni barosigila Mali jamana fanga sinama tɔn o ni politiki tɔn M5 u ye lakana lahalala Mali kɔnɔ k'o fɔ VOA Bambara lasigiden ka bɔ Kati n'o ye Lamisa Sangare ale ye lakalita ɲinini kɛ a kunnafoni barosigila an k'a lamɛn. Lajɛ in senfɛ Mohamed Ali Bacili ye lakanabaliya kosɛbɛ jalaki bi Mali kɔnɔ ani a ko fanga kan ka olu hakilina ɲini de. Sɔrɔdasi taabolo kɛlɛ kɔnɔ mun ɲininen b'a fɛ a ka kan ka mun kɛ ne b'o fɔ dɛ Ali sunɔgɔtɔ n bɛ kun k'o ɲɛ fɔ u kana miiri ko kɛlɛ ɲɛdɔnbaga tɛ Mali kɔnɔ ni sɔrɔdasi fini ci kan na u kana miiri ko kɛlɛ fɛɛrɛ tɛ mɔgɔ bolo ka mɔgɔw ɲininka bani hakilina bɛ mɔgɔw la kɛlɛ dɔw kɛra diɲɛ kɔnɔ sɔrɔdasiw ma gagné sɔrɔdasiw ye jamanadenw de dɛmɛ mais olu tɛ jamanadenw de y'a gagné u ka kan ka kɛlɛ di an ma Mali kɔnɔ an k'a kɛ u ka bɔ n'an ka kɛlɛ n'an ka sɔrɔdasiw tugura an kɔ n'u ma se u bɛ si bɔ a tigɛ la. Karim Jalo fɛ ko Mali ka lakanabaliya tɛ ɲɛmɔgɔw ka fɛrɛntanya ye. Bigali nin bɛ ka kɛ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ bi dɔ fura tɛ kɛ Faransi ni dɔ ma muru sɔɔri polisiw bien gendarmew kɔnɔ o bɛ yɔrɔ bɛɛ bi donc Mali ta tɛ se ka kɛ kura ye dɔ ka ɲi dɔ la ni dɔ ye a kɔrɔ dɔnnen don fanga ɲinina de don. Seydou Kamara b'a ye ko nin kuma man ɲi Bacili yɛrɛ da. Ale minnu fɔ a bɛ ne dabali ban kosɛbɛ parce que ale yɛrɛ mara min kɛ jamana in kɔnɔ ka caya ne kɔni bolo n'a sɔrɔ yɛlɛma tun bɛ se ka don jamana ko la olu yɛrɛ tun bɛ se k'a don a la. Ale bolo ko Mali lakanabaliya kun dɔnnen don bi. Jamana o jamana bɛ yen ko mobili non immatriculé bɛ boli a jamana kɔnɔ kosɛbɛ mobili vitre fumée de bɛ boli a jamana kɔnɔ kosɛbɛ o jamana lakanabagaw ka lakana tɛ se ka sabati cogo si la. Infiltration fɛn fɛn bɛ yen marifa tɛ bɔ sanfɛ ka cun kisɛ tɛ bɔ sanfɛ ka cun bɔm tɛ bɔ sanfɛ ka cun ni min dɛsɛra don min na o bɛ se k'i ta de ɲɛfɔ dɔrɔn n'o tɛ kɔnɔ an ma foyi faamuya la n'o tɛ. Ni muso fana ye laraweli ko de sɛbɛ bila ɲɛfɛ. N'i y'a minɛ ne ta ma dɔnbagaya ko ka bɔ a la mɔgɔ kana bɔ mɔgɔ la wa an yɛrɛ ka jɛn n'o ye u k'an f'i ye ni ko t'an kɔnɔ u k'an f'i ye. U ka dɔ fara gɛrɛntɛ kan. Hali n'u ma gɛrɛntɛ u ka dɔ fara fiyeli kan u k'an bolofɛnw f'i ye parce que an bɛ lakana de kɔ. Salim Sila ko Mali don o Mali tɛ ko nin lakanabaliya sugu in kɛlɛ man di. Bɛɛ n'i ka faamuya don d'an bolo bi jamana kɔnɔ yɔrɔ min na u bɛ baara la sécurité bɛ Mali fan caman kɛlɛ min bɛ ka kɛ Mali tɛrɛ yɛrɛ kɛlɛ ma nɔgɔn quoi dɔw bɛ jamana kɔnɔ sɔrɔsiw ko garde olu bɛ tila ka bɔ ka taa kɔfɛ ka taa mini don a bɛ ka kɛ minina kɛlɛ la sa a tɛ ka kɛ contre o de y'a to bɛ ka kɛ minina kɛlɛ sa bon o bɛ cogoya min na kɔni Ala de bɛ se ka mɔgɔ bɔ quoi. M5 RFP Mali kura mɔgɔw kumana fɛn caman wɛrɛw kan u ka lajɛ in senfɛ bakuruba la dɔrɔn u y'a ɲini de ko fanga k'olu lamɛn u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Lamisa Sangare Kati VOA Bambara. Afrique ni VOA Afrique ye muna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Halisa an ka kunnafoni farafina gun fan wɛrɛ la an bɛ taa Senegal n'a yɛrɛ la k'a fɔ k'u ka cɛden dɔ fagara Casamance Senegal jamana worodugu yan fan na sɔrɔdasiw ka wulikajɔ la u ka banbanci kama Gambi dancɛ la n'a yɛrɛ la k'a fɔ finitigiw ka kunnafonidi la a kɛwale nin kɛra tɛnɛndon na Bignona mara kɔnɔna la ni sɔrɔdasiw bɛ wulikajɔ la nin y'a kalo damadɔ ye ayiwa banbanci jɛkulu n'o ye MFDC o kama
o kɔfɛ fana Guinée équatoriale a yirala k'a fɔ ko jamanatigi o denkɛ kelen n'o ye Ruslan Obiangsu ale ni siga tun b'a la k'a ye pankuru jamana fanga ka pankuru dɔ feere ale bilala ayiwa so kɔlɔsili la jamana kɔnɔ kabini novembre kalo laban na famaw tun y'a yira k'a fɔ k'u ye sɛgɛsɛgɛliw boloda ka ɲɛsin a ma jamana ka pankuru tununen na n'o ye ATR 72.500 ye n'o tun ye ayiwa jamana fanga ka pankuru cɛkɛda ta ye Seba Intercontinental. Sɔrɔdasi jalatigiba min fagara ye colonel Abshir Mohamed Mohamad Chatage de ye Somali armée bataillon 3 division 27 sa an bɛ segin ka na an ka vieux soba kɔnɔ an bɛ sɔrɔ fiɲɛturukala 102 sanfɛ Bamako n'a laminiw na Ɲorodi Sahel radio émergence kan n'o ye 99.6 ye Bugunika an bɛ sɔrɔ radio Kumase la fiɲɛturukala 92 kan Moptika an bɛ sɔrɔ radio Orona la fiɲɛturukala 93 o ni tomi 2 kan Tungutuka an bɛ sɔrɔ 90 o ni tomi 3 kan Gawokaw an bɛ sɔrɔ 104 ni 6 o ni tomi 1 kan sisan fana an bɛ sɔrɔ Abidjan 99 ani Wagadugu n'o ye 104 o ni tomi 2 sanfɛ an bɛ sɔrɔ fana bɔlɔlɔ siraw fɛ www.voabambara.com walima fiɲɛ sira fɛ n'o ye Facebook VOA Bambara ye halisa aw bɛ ka Malikura jɛmukan de lamɛn sisan an bɛ segin ka na VOA soba kɔnɔ ka farafina gun kɔrɔnfɛ kɛrɛnkɛrɛnya la n'o ye Somali jamana ye a yirala k'a fɔ ko JS jɛkulu Al-Shabaab olu ye binkari boloda sɔrɔdasiw ka dagayɔrɔ kan VOA Bambara fasiribaga Kayatu Tarawele b'a kunnafoni lakala ye an ka jɛ k'a lamɛn. Sɔrɔdasi jalatigiba min fagara ye colonel Abshir Mohamed Mohamad Chatage de ye Somali armée bataillon 3 division 27 ɲɛmɔgɔya tun bɛ a bolo a ka bataillon bɛ lakana baaraw la kabini foroba fanga ye Hawadle mara minɛ Al-Shabaab la salon octobre kalo waati la Hawadle bɛ kilo 75 ka taa Mogadiscio kɔgɔdugu yan fanfɛla la ka taa Shabelle mara camancɛ yan fanfɛla kɔnɔna na Hawadle sigidala mɔgɔw ye a sɛbɛntiya k'a fɔ ko u ye fudon belebeleba 2 mankan mɛn u lawaleyalen yɛrɛfaga su u fɛ bolifɛn dɔw kan min ye sɔrɔdasiw dagayɔrɔ gosi infanteri ka binkani tugura o la a yirala k'a fɔ ko Al-Shabaab bɛ nin dakarifasiya ninnu de kɛ furuba fanga ani farafina keleya tɔnba Union africaine ka yɔrɔw u kan Somali armée commandant général de brigade Odawa Yusuf Raje ye laseli kɛ furuba kunnafoni tɛmɛsiraw fɛ k'a fɔ ko Somali ka furuba lakanakɛlaw tun ye nin dankarili waleya ninnu lasegi min senfɛ mɔgɔ 21 fatura Raje ye Satage ani sɔrɔdasi 5 ɲɔgɔnna wɛrɛw ka fagali kunnafoniw sɛbɛntiya Al-Shabaab ko olu ye sɔrɔdasi 63 ɲɔgɔnna faga a dankarili senfɛ ani ko u ye sɔrɔdasiw ka bolifɛnw an'u ka maramafɛn minɛnw caman minɛ fana o waati kelen kɔnɔna na Somali gouvernement ye a yira k'a fɔ ko furuba sɔrɔdasiw farali yɛrɛlafasakɛkuluw kan tun ye dugu 3nan minɛ Galmudug mara kɔnɔna na Somali lakana ministre Abdulkadir Mohamed Nour ye laseli kɛ kunnafoni siraw fɛ k'a fɔ ko Eldir kɔgɔji bolo daladugu ka taa kilo 350 ɲɔgɔnna ni Mogadiscio kɔgɔdugu yan fanfɛla cɛla la minɛna olu ka sɔrɔdasiw fɛ o ye dugu 3nan de ye min minɛna furuba fanga ka lakanakɛlaw fɛ tile 2 kɛlɛ kɔnɔna na ntɛnɛndon na furuba fanga ka sɔrɔdasiw ye Haradɛrɛ ani Galsad minɛ jikan dansagokɛlaw dagayɔrɔ tun ye o dugu ninnu ye. waleya minnu bɛ se ka Mali jamana dɛmɛ bi k'a ka ɲɛtaga sabati kuma ɲɔgɔnya ye o dɔ ye o de kama an b'a fɔ jɛmukan lamɛnlen don ka kuma gɛlɛyaw kan i n'a fɔ baarako gɛlɛya i n'a fɔ yurukuyuruku musow jɔyɔrɔ ko Mali ɲɛtaga la sibiri o sibiri nɛgɛ ɲɛ 17 ka se nɛgɛ ɲɛ 18 ma aw ye VOA Afrique lamɛn fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamako a n'a lamini na VOA Afrique. Kunnafoni b'a jira ko Chine jamanadenw hakɛ o jateminɛ dɔgɔyara a siɲɛ fɔlɔ la ni maa 100 ni 55 ye VOA Bambara fasiribaga Mariam Traoré ale b'a kunnafoni ɲɛfɔ an na an k'a lamɛn. Chine jamana ka nin binni kun dɔ bɔra diɲɛ yɛrɛ gɛlɛya la wa min bɛna to senna nin san 100 laban ninnu kɔnɔ min gɛlɛya fanba bɛna sɔn ka bin u ka sɔrɔ kan ani ka fara maaw kan minnu bɛ taa sɛgɛn nafiɲɛbɔ la jateminɛliw y'a yira ko Inde jamana bɛna sɔn ka yɛlɛ Chine jamana kan ɲinan san kɔnɔ o min b'a yira k'a fɔ ko Inde jamana de bɛna sɔn ka kɛ jamana fɔlɔ ye diɲɛ kɔnɔ min ka jamanaden hakɛ ka ca i n'a fɔ duniya keleya tɔnba Nations Unies y'a lase cogo min na a galabu bɛ jɔn na ka denw sɔrɔ baara sɔrɔbaliya ɲɔ ɲalen don denmisɛnnakaw fan fɛ ka fara o fɛnɛ kan coronavirus
fana o ye ko tɔ bɛɛ lanɔgɔ nin kɛra sange mara den dɔ ka laseli ye min si bɛ taa san 30 ani kɔ la Chine jamanadenw tun lakodɔnnenba don n'u ka denbayabaw ye o min y'a to dɔ farala u ka jamanaden hakɛ kan san 1960 waatiw n'o kɛra sababu ye k'u ka jamanaden mɔgɔ hakɛ tɛmɛ mɔgɔ miliyari 1.4 na an bɛ don min na iko bi nga san 2022 waati denyɛrɛnin fitininw ka bangeli hakɛ tun kɛra mɔgɔ miliyɔn 9.56 ye Chine jamana kan min laseli kɛra bi tarata cakɛda min sigilen don jatiw kama n'a bɛ wele ko Bureau National des Statistiques nasira wɛrɛw fɛ mɔgɔ miliyɔn 10.41 ɲɔgɔn o de fatura min jati kɛra nin cakɛda in fɛ o taabolo fila minnu farala ɲɔgɔn kan o de y'a to Chine jamanaden mɔgɔ hakɛ jiginna kosɛbɛ wa min kɛra siɲɛ fɔlɔ ye kabiri san 1960 o waati kana se san 1961 ma kuma min na ja kɔngɔba tun donna u ka jamana kɔnɔna la n'a daminɛna san 1959 o fɛnɛ kɛra sababu ye ka mɔgɔ miliyɔn 10 kɔ ɲɔgɔn ni bɔnɛ min tiɲɛni sababu dɔ bɔra u ka politiki sɔrɔ yiriwali sira dɔ la n'u ko a ma nanzarakan na ko grand bond en avant o kɛwale ninnu bɛɛ lajɛlen de y'a to dɔ ka bɔ u ka jamanaden hakɛ la k'a sɔrɔ u ka jamana politiki siraw tun ye wulikajɔ fɛrɛ dɔw sigi sen kan walasa ka se ka dɔ bɔ bange la a bɛ san 10 bɔ yamaruya tun tɛ Chine jamanadenw bolo ka den sɔrɔ ka tɛmɛ kelen kan nka kabiri san 2021 jamana ɲɛmɔgɔw ye sariya kura wɛrɛw ta min bɛ se ka yamaruya di Chine jamanadenw ma ka den sɔrɔ fɔ ka se 3 ɲɔgɔn ma. Ni ye Korotimi Traoré ka bɔ Segu Kura Segu aw ye Malikura lamɛn ntɛnɛn ka taa bila juma la nɛgɛ kaɲa 5 ka taa bila kaɲa 5 tɛmɛlen ni sanga 30 ye bɛ waati kan. Zemblan ne tɛ k'e wele a Zemblan n ko ne tun bɛ ka terminal de ko Zemblan i bɛ kajaden dɔn ja kajaden sa deni fa cɛ ka ɲi kan fa bɛ kɔfɛ kare kɔnɔ fo ko ba dɔn awɔ ne y'a ye piscine na bi a bɛ cɛ Mali actualité yɛrɛ kɛra piscine ye sisan parce que funtɛni de bɛ ko courant tigɛra hali sɛbɛnnikɔrɔ bi fana mais u ma publicité kɛ télé la ka mɔgɔ dɔw labɔ télé la olu k'a fɔ télé la ko courant tigɛ in sera a dan na publicité la u ye mun fɔ mɔgɔ ye u m'a fɔ de ko bɛɛ ka dɔ b'i ka charge la ni mɔgɔ tɛ so kɔnɔ ka ventilo faga ni mɔgɔ tɛ minan ɲɛnama tɛ frigo kɔnɔ n'a sumayara ka ban ka frigo faga u m'a fɔ ko courant tigɛ bɛ dabila mais hali bi a bɛ ka juguya ja publicité in kɛ kun ye k'an bloquer a bɛɛ n'ala cɛ n'a bɛ promo de la i b'a dɔn min bɛ ka courant tigɛ parce que Orange ni Malitel olu bɛ cogo min na n'u ye énergie fana kɛ ten tɔ k'a kɛ sisan EDM ani a tɔgɔ di ADM ye ADM fana bɔ sisan olu fana ka courant b'a dama na a bɛ ni Ala ni kira cɛ ka compétition dɔ o ye tiɲɛ yɛrɛ awɔ pɛrɛn cɛ courant tɛ tigɛ ne ye ko kelen na kɔlɔsi Mali la n'i ye Mali ye retard la walayi concurrence baliya de don parce que i hakili bɛ Mali ni concurrence kɛra diɲɛ fɛn fɛn la o ko bɛ diya mɔgɔ ye mɔgɔ bɛ girin o kan hali i y'a ye i bɛ ka mɔgɔ bɛ ka girin a kan n ko concurrence le kɛra mɔgɔ ma voté le an bɛ nin fɛ an tɛ nin fɛ parce que c'est le nécessaire Zemblan nécessaire e b'a dɔn ne bɛ ko i ka kuma in ne hakili jigin min na Zemblan imagine Malitel bɛna wagati min na o Malitel pisi kun ye 230 ayi 270 awɔ parce que o la dɔw coxeur kun b'a san ka tila k'a feere olu b'a feere 230 coxeur bɛ taa san o k'a feere 270 waa joli olu o ye dugu jumɛn Mali la yan coxeur tɛ dugu ye sa coxeur ye zone misɛnnin minnu b'u walawala k'u dahirimɛ sɔrɔ o la i da ninnu ni fɛnw na k'a fɔ ko escroc ayiwa ni tun ye Zemblan ni Sorobale ye sisan an bɛna an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn ka bɔ Bamako Saka Traoré bolo Saka.
Mali kurayo au na kante dogo nyana Washington kono na yano au na kama dogo nyana na kama ni duga jabi usigile mfile au na kama dogo nyana de na kama dogo kayatu yo au na kama dogo nyana na kama dogo Mariam yo au na kama dogo nyana na kama dogo Moribo au na kama dogo nyana na kama dogo Mamedi yo au na kama dogo nyana na kama ni duga jabi sigile mfile ina kama dogo nyana. Aiwa ni mina dansi anga bi jamukana anga foli be anabe bagaw be Mali kono ani Mali ko kan ani munu fana tumbe kan mafle aga finya sara fe no Facebook page view abambara ni jamukan labe na balmake senu mu keta fe ne krefe jurutuma balmake Shedrak Bolo ni jamukan la sara ma nere Mohamed Touré fe aw ni che aw katluma jola aw kambe donre Kadamina itajeni mani botamele bodi ala mo gelembe imra ba itajeni bodi ala mo gelembe dongili la mina mo ganyo la mo gelema tabu mando maremu ke wele itajeni ibariga ke mana ni romete ke na muno bangone fo monza isaka yajiro fo kono be kumane abagaji Mende balaka kaya tu kaya wala